flow bébé ni. Ya, bébé ni me di mo ma ka do ni. Muso bébé ni di mo. A dun te ba ka ta. Jawo bébé ni di mo ma. Ah ouais. Plan bara. Bébé ti di be Ama ma. fa ka ta bara la. Ala ka sino. Ala ka sino. Sinon an be fe ka na ka ta bara la mumbe. OK, flow amada. Kera. Ay ibaron te flow e ka ta. E dala kan yere de ka ta wallahi. Ne mun ko na suga e tanton. Me ka wala mun kuma la ka wala mun bela be ka na jo kuma kele na. Nte fe ka ndaro ko mi na be ka na jo la. Ntara njo fonga jana tike damne la be ka klaka ana jo bibide ngo kuma la tuguni. Ne mun ko na suga e tan. Alni ma be fe ka me ya dukene la ba to ma te me dukene la kwa. Ne mwe. On est en bibide ngo kuma fe même voy. Wa ma siman fo dire na figingo. E wata kana sim sokoro ba e be sakito ambilahi. Ki tone karamago wenzen gino boronte lete furu. Wa tarama blale. Ne mo kona suga tan bibide ni. Not planning. Wajah wallahi. Jangan engkau. Oh. Mana kau deh? Ayah tu faham. Oh, ibu senya pedoni. Not planning. Kau baca. Oh, wait. Nyabala. Ala. Wallahi, ame kan nasisa. Oh. Ayah meri jangan kau sebab. Wallahi, ayah hakli jigi. Anga doni ba doka kuma dola. Aha. Wallah. Don ba ne. Doni ba ye min fo. Tiendo de. Ko anga fara nyogo na bila mano te dundo bise. Ameni misa. Okay. Anga fara nyogo na bila mano te dundo bise. Ameni misa. Wallahi. Nengwa ameni misa. Aha. Haya ukulo majo che mogola. Englobilaw adaka. Nebina borodobo. Nikela mishi sabade. Namu. Nikela mishi sabade. Mishi fola kunye mishi fimande. Flana oye mishi blemae. Awo. Sabana kuye mishi jemande. Awo. Olutu mi yala nyogon bolo. Oku mi yala nyogon ko kungo kono. Not to flenny. Waraba nanabuka. Waraba ko kabi kele mine. Waraba yisigi kamiri. Akonna kabi misi kele mine. Ko to flabi afara kele yinka. Kale waraba mason. Oche. Atola yala la. Waraba nani sigi kamiri. Waraba ya munefo. Waraba ko lebi ferebeke. Kase ka misi ubila nyogona. Waraba yigere. Awo. Ayi denga fima wele. Namu. Ninga kila ka blema wele. Namu. Aye mun fo flanya na. Modo. Akonto so kedo be kungo kono. Ko bi ka yala ka misi unyini. Ko kuna nye dara misi uka. Ko bi misi ufaga. Nete matene fanye. Ko fenje maye kadi. Koso oche. Ko ka sira dama. Awo. Ko le ka misi jama faga. Ko manna ke ko donso ke tuye. Misi usona uma. Oche. Oye sira di waraba ma. Waraba ike misi jema kan. Ko faga ko joli mi pepeu. Not to flenny. O tora o togo yala. Kile saba temena. Kongo ye waraba minetugu. Aidenga misi fima wele. Ayi kanto misi fima ma. Ako alisa doso gabi kungo kono. Kabi ka misi unyini. Ko fima ka sirada ma. Ko sabula ko shu manako. Ko fima ti shu dibila abada. Oti. Nga ko ni shu kola. Ko femble ma te dogo dibi kono. Obi. Ko ka sirada le ma. Ko ka bile ma faga. Ko manaka ko donso ke tuye. Fima sona oma. Waraba yi ke bile ma kan. Ko faga ko joli mi. Otora togo yala. Waraba ni fima ambi yala. Obeto ga yala kungo ukono nana. Ay nete matene fo. Nga misi kunyine na femi ngo. Alebe binde du. Nga waraba bi balo femina. O joli. Oye joli ni sogode. Misi fima kunyine na oyora ingo. Awo. Otora otogo yala. Nam. Otora otogo yala. Shuwa. Ngo kungo na waraba mine. Ako misi fima ma.
ako kongo bi wara la ako kongo be ne wara ba la bi ko ne ye nege awo ki to janfa aya nege ki sona ki to janfa aya ke ko kongo mi me ne la bi ne be na nga kongo fura ke fi mana o yoro la fi ma mirila fi ma ike kasi kan akasi kan kera munne ayi kunya sangolo la ayi nyejo Allah la misi fima ko Allah ma aye dongili ni ndoda misi fima ye dongili ni minda ko ba ke yo ne la meme no fie misi fima ye dongili da misi fima ko kanga fara nyogo na bilama no te do no bisi ka umbe ni misa kanga fara nyogo na bilama no te do no bisi ambe ni misa misi fima ye dongili da o ya sora bi ka nye jijigi wara ba yi ke misi fima ka Allah ayo fara go joli mi misi fima sala kasabu ke nyogo la bilaye ko ba ke kana so nyogo la bilama kana so ni mo nyogo la bila ni ya la bila na tala do mina ni ko wilili ka ikele ne be do la ntage anga fara nyogo na bila ma no de do no bisi amini misa na tu fulani alhamdulillah no wa félicitations mais tu corta comment est c'est-à-dire baro iga dongli akadi akadi trop c'est-à-dire il se dongli la wallahi anti na mena ayre ku ya fi nguni solanga kiga manager mais il badelo mais iga dongli da kon la c'est que moi je te propose comme conseil iga dongli da fuka tasiga sama mais iga bakan ko ine boala surtout michi ko ibo boala aka michi c'est-à-dire kanana bakan yɛrɛ de tɔgɔ fika dongli la mai mo de b'a dala quoi o fɔ ka da kun jumɛn a sanjan o sanjan na Safi Jabate aka concert dɔ kan ka kɛ CCB la ouais non aka concert dɔ de kan ka kɛ CCB la mais o y'a sɔrɔ ale fɛnɛ son dɔ da son in titre de kun ye misi ye est-ce que tu vois voilà ka misi son a taara CCB la c'est-à-dire i b'a dɔn fɛn in 50 000 de kun bɛ sara entrée ouais bi mina mu watan et puis entrée prix unique ma deni ma kele watan ma kele watan et puis fana ay jama sɔrɔ na ay jama sɔrɔ Safi Jabate sal farate mais i b'a dɔn a ka son ay mu son in titre misi aw fɔlɔ de da ngo anani jɔ c'est-à-dire ay jama fo public content no micro dira ma ay jama fo bɛsi waleni a girina ki jɔ ko misi ba ye kogo ta a m'o fɔ k'a biri yan mana k'a wuli a y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ salle kɔnɔ mɔgɔ kelen mɔgɔ kelen c'est-à-dire tellement que o diyara ye a nana de k'a baro la ko arakole k'a fɛn fɛn c'est-à-dire ko non vraiment ko ale y'a dɔn bi de k'ale kanubaga c'est-à-dire hali ni kanubaga kɛra tan ye o kelen bɛ sɔrɔ la mun ka d'ale yɛrɛ o bɛ wasakɛ quoi ko bɛ wasakɛ o ko i jɔ Safi Jabate i jɔ dɛ ne ye gardien de ko ne bɛ k'i kɔnɔ de n'i tilala ne bɛna da a ma ɲi dɛ n bɛ mun f'i ye ko fɛn na i ka dɔnkili da quoi i ka fɛn ko in bɔ a la i ka bagan ko yɛrɛ bɔ a la mɛ hakili to voilà an ka mɛn an ni ce ko misi i komi ne ta ma se concert kɛ ne bɛ n ta bɔ a la anw ka sigi diyara kɔngɔ ni duwaba anw ka sigi diyara kɔngɔ ni duwaba cɛmɔgɔ ala kama cɛmɔgɔ n biri sa ala kama ba taara bi ka na cɛmɔgɔ ni i jɔ dɛ e ale kɛ ba taara la ala kama sa o tutu an bɛ tila k'o kuma kɛ sa cɛmɔgɔ sutura sa a i bɛ min kɛ i b'o de fɔ ne sa ala kama n sutura sa cɛmɔgɔ ne ye dugu kelen maa de sa ala kama n sutura sa a ka ɲi ala n biri yan Sajaja. Alhamdulillah. Ance. Aba. Wallahi doni. Alhamdulillah. Agara de sugu be doni. Bo amala tam. Wallahi doni. Maswiti. Alhamdulillah. Amba. Wallahi. Sugu pusa. O ka nyone sisa. Jamana yi. Amano wasa. Ka gele yere. Na ni courage bira.
Okay. Abenya ala ka benye. No. Kuba ke masi abide. Kuba ke voyage la be wati mbore. Anu ka muta be kora. Atala ka to ne ere de bolo. Atala ka to ne bolo. Ibado ne. Ay mi ngen na de. Kunwa. Aye nyoe kar do kuna e fafe. Ne wa ata do ga libération ke. Kuga Uga Zevalante wa we Zevalante. Voilà, nega madame do de bere. Oye o fe do de dinama de. Ko nega to di muso ere maku. Ibaya, ko ba kidi ni nege ko fe minene na ka to di asunguru do ma. O muso fona bala ka ni wele ka diseke ne bala ka muso ka pelta ne bala bala ka ko ba ke wele atala ki nga pelta. Ko téléphone ere tala ka sono biere. Ajoto la ni makela vinyana ni kuba ko kon zeriga oro la ya chomogo iba fanyina na maniga badra ga na ma fe nyini kana dine badra ma we na tra da sunguru ma aga fe mine kana dine ma no ne nya kuba kenye wallahi mba sirika danga muto ko ni matana zara mera ka fuma tonya ma de ai niyo ke joma abike danga demina bugo deni ha ni kuba ken na ma fo wallahi abike danga demina deni ha ai na amani wallahi na kurmani fe nyini kana dinama na badrama ha tomogo wallahi basri zara mer de ba fara ka bonyona o kai gendarmerie ne ni mai koke na manye doro be tanaidi aya terke kondo a nyini a duna wo ko ni ka wo ko na kana chomogo yone iye bi tasura la badra ne awe bi tasura ai ni be farai ka abe wo ko no ne re be farai ka ka labo anga tanai ni mayo bo bona ko ko ma bi terke so be ta ko fa ga kenye won bi magala bi na ne jene ne ka balde koy so ko manena ne tala ni balde ta moto na aga moto tebola to ko bi tasura kola ni woni ni bali baybola no ni mbali no ni bi kala bi na ni ki bola ko ni fini nyongana ne bala ni fini nyongana ne ba ai ni fini dem fla de be ne bolo ni kele nama ni dem fla ba bolo ni kele ma bolo na ko ni mena na tongo do ka fini ndo akana bai ko mo ko te ana na mi na wala ba ai no kana toy kana toy wallahi atu se danga dem na ko tene kana toy no ne ka bali ngoni bala la bali Temo munabi boode munabi sigina ka ne me de me ai ma fane ko do ko me ini demonstrer gana bu sigina ka na boode hey I no do anga bete ne me do sa ala musa me kudo bi fana ulita place temo enne dugile mada kubage me ne kola tige mi ngola be kubage ido che i fana che ye bi ko mi ngen manere ibi ka sunguru tige la ka dese ka kado sa ka ta di sunguru ma ka wal kado me ka che ni fana manere ba nyedo badra fe cho badra la me la na ne kon ma do wallahi ai badra la me la me wa yene ka badra la me be fana la me di ai ni ama senege le me ne tere be yini ko akara to ko ba cheme ma me mbolo do ne do ko ni badra de ku ya do ko ne be ke chendi ere mi do ko ai ne man do ko de mi do ko ne me ga ko che che mo ko le na be ma fi mi do ko bo chamo anga ka la me ne ngaw ni ka do go ma na ngule ka do da ma ai na barasi Baranse. Baranse le kama wale kado ta kadiga ko. Min baranse do. Baranse ni. Ngeke tikeda. Na keda do gum. Walai. Ni ja juro ko. Ala che. Ko ne keda ne kado buka dama ko tala ko ko ne so mani kale. Ale kale muro tene bulu ne tale do ko ne ke. Allah. Ale afana yi. No ka ta sunu we ni fala sakana. Ko kana ta su ta ga. Ashina ga kede. Ko tikeda. Kesiga. Walai joro. Ai koni be fere ke to ko bela badara kani yele. Ai le wala ne terge e tini damo. Me il fana bi jantu yere ladi. Bo deni atrem so be meno jere yo. Kala fa sa. Iteta mata do ni ave segi gala de. Sigi yara ko ngoni duwa anwa sigi yara ko ngoni duwa. Chenjo. To bi ka sira de mata do na fna sigi gana. Ko ga ya fo de ko kibe. Ko kibe fene. Mina movie.
Bamako an bɛɛ burusi kɔnɔ mais don dɔ la dɔ ɲɛ an b'ale ɲɛ yɛlɛ o i kana ɲinɛ dɛ i ko k'i bɛ terimuso in b'a gérer kana ɲinɛ terimuso in kɔ dɛ e bɛ min kɛ ne ye ne kan ka nin kɛ e ye walayi kɔrɔkɛ i hakili to n ka tabali la n dakari an na tu filɛ kɔrɔkɛ terimuso in dɛ terimuso in Badara ne y'a fɔ ye e nana e bɛ k'i walawala ne b'a dɔn an kɔni an ma taa yɔrɔ caman a bɛ se ka k'i taala yɔrɔ caman mais an bɛ min dɔn Bamakɔ kalasi la dɔɔni e t'o dɔn quoi e bɛ n'i yɛrɛ don cadeau ko la ala cadeau ma di ne ma ne ma se ka cadeau sɔrɔ k'a di mɔgɔ ma e bɛ hali ni ne kun kɛla ne ye bilahi ne bɛ taa di dɔ ma. Non Flo. Yo Vara. Il va rendre. C'est que moi je te propose. Quoi? Est-ce que er d'aller mal à Kamina, Amina que fin ni lavage na. C'est où? Lavage baraina. On va la fola, moi non. Mais ne nyata la, ne nyati anga fin soro anga ke fin la, ne nyata la quoi. Parce que imagine lavage in tantai. Na soro anta du la d'accord. Bon ça c'est vrai. Puis journée est belle à Jakarta qui le donne ça. Imagine. Parce que ne bɛ ka a miiri ka taa fan fɛ an ka segin an ka baara kɔrɔ ye ma ba business in ma affaire ninnu coxeria ninnu ouais sinon bilahi don dɔ bɛ na ça va chauffer pour nous mais imagine grâce à grand sœur an bɛ ka fɛngɛ sinon ni grand sœur kun tɛ walahi an kun e ni ne an kun bɛ taa tunga la walahi bilahi non mais surtout qu'on commence à être responsable ima responsabilité bɛ ka bonya n'a fɔra so sara ko grand sœur de jɔlen bɛ n'o cɛ imagine an fana ye cɛ sa il faut que anga ko inke anga business in damne quoi ama business in fana na chenga che ama tambere ma ko lo no ya ambla million business e ma e ko lo la sablo les business de 200,000 Flo 100,000 Flo dengani quoi mina fana ve dengani ni ala yi danki ke che kana ke fugari quoi lui c'est Vara ouais mina fana fi den fugari te ke fo ya benala che ite fin soro quoi ni sirana joro be dogoya cɛ man ka sira cɛ be sa ñoo kala yoro do la voilà aucun ne risque rien voilà ne gagne rien non je vois donc an kana siran quoi an ka damine an ka an ke ba falen ga mai donc an barabla an ta Flo an ta c'est-à-dire ba on ta sera patron on a partir an ta réfléchir ça va marcher Flo faut partir an ta dro an be patron ne peut pas dire doma wallahi ça va amna ante ama vaste alhamdulillah kala kile flyre wallahi ibe vaste la kon alhamdulillah jabe kila kuma na de wallahi dugun yele côté ba nga o côté mena o donc problème ça là dili be sokona ne ma yinga ma botola ifana kanga soro d'accord malay wallahi femi ni écouter tenitike ça m'a soro ne tien fo kamele moro ka aka diena tike ko be bla e be yala moto de no fe wata ganasi va et vient bila e kuna jara tenitike sinon ça m'a soro ne ti de ma wallahi ma chérie Ili Amin yes ma fe ga mere ci dore kuma no un taro lu nyana bo ore me ti me ko kebe na le fo sanera kun suno désolé ça ma chérie ido ga shaytan d'accord ande ga dili flene ça shaytan voilà merci Dili amana wete sigira ba jona non te go jarane da de dugu jarane kulo bi ga di de be jan ko do ne ku ayira ne la ga fo ku kulo bi ni ro ma ne ti non sabla ni be che fedron ya jan ko ni ni ala ne ga dili flene ça Dili au fait c'est yera ba do ko ba cha
Vraiment. Mais n'ala sona ma na mission na no akile fly. Parce que mission ba ko kelembe. Ne o kessa. Aga chala fe obena mite kana bongo ko ya. Donc ngena na no alo ko chamanke. Sinon surprise ba do be kan amuki. N'ala sona. O surprise de me fo. Ya ja on to surprise la sa. Ne kon chena le surprise kelem fe jengono. E bag de fiança yere. Sinon. Non, dili. Ni do wara kon do. To ni ga surprise parce que ani do surprise là. Non, en fait, aucun problème. Comme si hier, il mettait les pieds. Donc, les métiers à la bonne ça. Maintenant, à qui tu vas faire donc, à mon loup récupéré. Il est bon dans les casinos. Il est même pour le temps pour ça. Nous sommes cadets. Il va se donner à deux garçons. Ah, oui, tiens. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Lamini. Iga kene? Korvasite. Dukono mogonyma. Anfa nambo. Ankoro nandogo. Korvasite la. Alhamdulillah. Ah, tabarakallah. Eh, karamogo. Alli male ko nebi ko. Iga be le kene. Dile sabali. Iga be ndo ko le do. Dile sabali. Lamini. Karamogo. Karamogo. Ai afai kodo be utani niche. Akera chogo be ne ga luansire la. Wa alni luanse ko borala ne ka corona isila de. Kangar dai. Ani sho ani fa de sura kele ya. Mumbe abada afai akana. Kunu ne. E ma kado dine ma. Ne na no kado ya karamogo nya sho kado kan. Karamogo kele wuli ne la kan ne ni dane kan ya o kado no fe. Ko fe akele ma kan ne wele ku do e kado dale ma. Abo ayo kado ti nyu ko fe dale ya mu bodo ko bawra. Be rende pla. Karamogo wa be rende togele ha. O dagala karamogo dagala. Lamini afai Ça c'est sérieux. Lamini kan arda ne Karamogo bona boya te kola. Klota la kon dagala wa. Abe kan ne doga ere nyana ese muso kan a che doga ya. Mais est mona boya te kola. Mais alni buya be kola ese furu muso kan a se ka che doga ya. Ete te Furu msorra. Alni ne furu muso te. C'est bien tedi. Fais attention. Kana dili dogoya désormais. Ah c'était. Dili ne furu mso. ko sebe. Bachite. Non ma ko ba ketan bachite ne be ta pa parce ne guna na boro de la ni ngani dili ko kene bolo hasiri ai c'est bon. Karamogo. Ai Karamogo. Écoute-moi bien. Wa tigi fana. Ne me kuma kana kuma. Au fait, dili bi ga du kono e tien. Mais désormais, nti jana bile iga dili dogoya. Kunu ko dili na na ka karo ya dogoya ka ne. Ai din dili kan ne fani ne ba ni ben ni ya. Dili en ala che. En ala che fani banen. Dili en ala che ni fani banen. Ni kele be de kaburu kono. Ne fani ba ni. Kan ne ni. Au fait, be ga la dili. Me ka kuma mi fi ala me gani. Dili bi ga du kono atigi jan fula de. Aka luanse warbe sara. Ti jana bile ka dogoya. Ki ya dogoya kun. Ni ga ka folo na laba ye. Globala. Barça. Ne mogoba to gomla ne muso fala kan ga boya. Ko sebe. Ah okay. Amu ye ga foi. Awo. Ye ne ninga ko be tigi kan. Ite fala ko moro ma boko re kama ko amu ya. Awo ibe ko ma muso ye ya muso ye shi. Dili. D'ailleurs comme si nya fi to gomla. Mena ko accélérer. Parce que ni ay Karamogo be ga ni ko nké là. Tu sais avec il a énervé. Kodoruru. Donc, maintenant ko accélérer. Faut que la fone ko kuni muso gana kulugutu. Kuni muso gana kuni sunga sura sega nyano ole muko ko tika sa ko no. Ko e buke kalo sani ga dinima ko no ko no ka wa woro ko woro sama in ala tuma ko kele be kaburu ko. Ai. Karamogo kala. Dili masura si. Ko ya ko no dili ifana ikene be de kaburu ko na. Ko nyano ka kalo sanga dinima ko muna ko tina woro bonu no fe ko no muso gana kulugutu. Ko no ka shira ka do so ko. Donc yo be fo. Akela fulo nyana. Ni fulo be o sere. Ni fulo me afla de ko ni ko sere asa. Ai ne ko lamini o. E be so. E be so. Che mi fe che ni che kan anya fo na. Ite bon ton fe. Wa ye be dili la ta. Ni ma ni jogo ko le mbo dili la ni dili ma ini balma do farata te ka fo ne. Ai mega mi fie billahi dili ebi ki da dili dalak mala ka temene ka we furu ke bali ai inyebe furu chama saleno nuna nyoko no de do okay ni dali muso dalaka na ko ju ka teme cheta ka billahi abi ni balma ko do ibi le fana la mereke ni ga kuma be meme ga kuma la meganya la mini ga na ni resta fin tani be sa ti ya woshi
dili filɛ nin dili tɛ manamana mɔgɔ ye quoi tulo b'a la n'a faamu dili ni bonya ka kan cogo min na i kan ka bonya ten a fɔ k'a ka yafa a kana an ka bebedenninko kuma fɔ n fana t'a ka yafa tigi ale a fana k'i kana ne dɔgɔya bi ta kɔ nka k'a laban a n'a fɔlɔ n'a laban i tulo b'a la awɔ n y'a faamu Lamini yen fɛ taga nege tɛ ne na kana ni yɛrɛ sɛgɛn kuma la sa funtɛni bɛ sa taga nege tɛ ne na awɔ ala de ne seere yen fɛ taga nege tɛ ne na ma chérie il faut que n ka tiɲɛ de fɔ karamɔgɔ awɔ a ka ɲi n'i sɛgɛn fɔ mɔgɔ ye n'a ko banna i b'a ka ɲi ten d'accord n b'a dɔn kɔni a tɛna segin a kan bilen problème t'a la dele n'i nana i ka baro k'a ma sisan an bɛ se ka baro tebe combien na ɔ Musa Lamini n tɛ te min wa n'i nana baro kama an bɛ baro kɛ mais ne tɛ te wuli la mais n kɔni bɛ te min ayi i tɛ ne ka e bɛ k'a dɔgɔya sisan i tɛ ne ka te minɛ e bɛ ne san cogo dɔn ni bɛnna la o de don ni dili ko mun ne ko a tɛ ne ka te min n'a kɔni bɛ baro kɛ a ye baro kɛ i kɔni tɛ ka ne ka te min nin dabɔra Lamini de kama spécialement tɛ mɔgɔ kɔntɛ ne y'a ji kɔntɛ ka kala don wallahi dili kunkolo dimi de bɛ ne na ni ma te min a man ɲi awɔ kɛ i delila Lamini i ɲɛ bɛ tentigiw ka di ne ye tentigiw ka di ne ye wallahi c'est-à-dire o ye tamasiyɛn dɔ ye mun b'a yira k'i ye fasoden ɲuman ye ne ye fasoden ɲuman ye kɛ i ma ye e ka côté ne tɔɔrɔ wa n'i y'a ye a ye nin kuma in bɛɛ fɔ ne ma wuli bari i ye tentigi de ye sinon dili bɛ ne dɔn yan ni kuma tɛ ka taa ne dimi sira fɛ dɔrɔn ne t'o ko gɛlɛya ne bɛ taa di awɔ kɛ tiɲɛ awɔ o ye jogo ye wa bɛɛ b'o dɔn ne na yan koyi n ko tentigi dɔ tun bɛ yen Lamini ɔ ma chérie ni tɛ mɔna i bɛ ɲinɛ la ka wa alhamdulillah Lamini fɛ ayi ne bɛ kɛ dili mais n'i ko k'i tɛ Lamini fɛ a tɛ ka sira fɛ moi aussi n'i bɛ dili fɛ ne b'i fɛ même chose n'i t'a fɛ ne t'i fɛ I love you bébé ala don tɛ wele donna ayi a bɛ ni ma ko don tɛ wele donna a donna fɔlɔ ne tun bɛ yan yan de awa tun bɛ ne bolo yan o banna pepewu karamɔgɔ bɛ se dɔnkili la nka bi de sera ne karamɔgɔ wɛnsɛnbɛ se ka na yala a y'o bila ka taga cɛ don tɛ wele donna a b'a fɔ miiri janyalen don dɔɔnin dɛ ayi Lamini tentigi dɔ tun bɛ yen n t'a dɔn n'i b'a dɔn u b'a wele ko Benjamin e t'a dɔn tentigi dɔ tun don sa Benjamin a fana tun bɛ nord la o je me souviens d'un ami a tɔgɔ ko Benjamin Lamini Benjamin sɔrɔsi dɛ c'est-à-dire a kɛla 2012 wagati l'an 2012 kɔrɔnfɛ kɛlɛ ganinba Benjamin ni sɔrɔsi jɛkulu dɔw taara ta fo u nana bila u kan u ye rebelle ninnu repoussé u seginna ka taa kan kɔnɔ nka Benjamin ma ye Benjamin ma ye min kɛ u taara fɔ Benjamin somɔgɔw ye ko Benjamin sara awɔ o kɛra 2012 waati u taalen fɔ Benjamin somɔgɔw ye ko Benjamin sara jaja Benjamin ma sa a kun ma sa n t'a dɔn Lamini i hakili t'a la wa ma chérie l'histoire qu'il vient de dire ça c'est un ami mais Benjamin dɔn de a ka haramu ne tun bɛna fɔ sisan ko karamɔgɔ kalama dili ɲɛ bɛ ne ni n ka ko bɛɛ n mɛnna a la koyi a ye fɛn tɛ tiɲɛ fɔ n ko Benjamin u taara fɔ Benjamin somɔgɔw ye ko Benjamin sara Benjamin somɔgɔw de an karamɔgɔw wele ka mɔgɔw wele saraka yɛrɛ bɔ don ja Benjamin ma sa awɔ a ye tile 3 de kɛ cɛɲɛ duguma tile 3 tɛnɛ duguma n ko Mali sɔrɔsiw filɛ n bɛ min f'i ye ni dɔ bɛ Mali sɔrɔsiw la a tɛ diɲɛ sɔrɔsi foyi la i ɲɛ bɛ Lamini min ye kɛrɛfɛ ta ni Lamini dimina n'a jiginna kɔlɔn kɔnɔ fo n'i y'a dege sinon a tɛ bɔ i t'i ka kuma fɔ i ka Lamini bɔ a ɲininka kɛ n k'u y'a formation kɛ de bon cɛɲɛ jukɔrɔla la tenitigi Mali tenitigiw bɛ se ka hali kalo 1 kɛ cɛɲɛ duguma ni ji y'u bolo ka ban ko dɔ ka ɲi karamɔgɔ awɔ o ko Benjamin u t'o de wele ko tireur wa Lamini a t'a fɔ o de ma ko tireur wa Lamini tiɲɛ don wa Benjamin il était notre frère tireur non a tɛ nin yan so karamɔgɔ de e yɛrɛ bɛ dɔrɔn la ilaha illallah o ma e delila ka taa formation kɛ ne ma taa formation kɛ o la ni tentigiw de ka di tentigiw ka di ne ye ma chérie filɛ ka Benjamin mun filɛ nin ne teri de kun c'était notre chef de guerre i y'a ye n ko m'a dɔn nin Benjamin ne kun tɛ ba Benjamin fɛ yen e kun b'olu fɛ yen ne kun tɛ ba fɛ yen n ko
mena mi fiye Benjamin ka saraka bodo ha a soro su do faraka aka jala kan ka do faraka garadi kan yoro Lamine yɛrɛ baro n'u boro ka fɛn na n'u boro ka ko ba nu na do be faro ka garadi kan effectivement do farale Benjamin ka garadi kan Benjamin de kun me kana so ka bino fekere wa soro an kɛmɛ ka saraka daga sigi Benjamin fi ame kasila ka sara yɛrɛ kun me kasila Allahu akbar wo musokɔrɔba ni fɔlɔ min ye Benjamin ye dili ɲɛ bɛ musokɔrɔba ninnu filɛ n'u jatigɛra kala n'u kɛ t'u sɔrɔ dɛ